بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين بمنا عندني بمنا يا مبافو نتلي كلورا بونا فولا كور باشيتيلا بون باشيتنا ني كو نتلي او كرو دي نغا نيوي بمنا بودي وتشي اتوا كلو كان كلي نيوي مو كلي نيوي نامو akachala fe sigibi ja gela chaman bi maya kono abi tanga uluma do kama afokanga kle nywanya siki kono aywa mbafo angala me bawe uluni wati o chen able wati do temena o kawdam na kunu rela ka se bima be wati janye ko chaman bisika ka kono o ala ka seba barkala o chamanye an lame kunu bi uluma sika an lame ka da ala ka latiko kan o de kama ni ko mama kini wati nam o ye fenyi kanga fo wa ala yɛrɛ fana fo ko da blay ni ne ko wati fana hali sisan wati te kelen yɔrɔ la mɔgɔ mun lamɛ dɔ bi su la dɔ bi tile dɔ wula la ala ka barka la an kɔni bi sɔgɔma da la mais dɔ kɔni bi su la sisan so bi wula la o tɛ donc ni ko ni wati dɔ kulu bu wati la bɛ bɛn ni ye jateminɛ kɛ lamɛrike jamana kɔnɔ olu ka duguma jɛ fɔlɔ voilà olu ka duguma jɛ fɔlɔ Chine ni ma fili olu fana ka duguma jɛ fɔlɔ naam i bɛ taa sɔrɔ ni dɔw fana bɛ su daminɛ la sisan dɔw bɛ wula la dɔw bɛ tilegan la donc bɛɛ n'i ka waati o waati in ye foroba foli sen dɔ ye bɛɛ b'i yɛrɛ ye min kɔnɔ a bilɛ fana ayiwa bamanan André ko ala bɛ bɛɛ sɔn ko mais dɔw de bɛ jɔ i niyɔrɔ la o tiɲɛ dɔw bɛ jɔn o ɲiyɔrɔ la a bilɛ ye nata ka kow don ala bɛ i lajɛ de a bilɛ ye i ni fɛn min ka kan ala b'o d'i ma n'a y'a sɔrɔ e ni fɛn min man kan wala fɛn min kuma dɔ i bɛ nɛgɛ nɔfɛ nka ala de b'a dɔn a bɛ se na ni kɔlɔlɔ dɔw ye a bila yen n'o kow bɛ sen na e t'olu bɛɛ dɔn nka ni ala y'i sɔn cogo min na a ka fisa an ka to ala ka minɛn kɔnɔ sabula ale de bɛ ko nataw ni ko dogolenw bɛɛ dɔn an b'a ko jeni mun ye ko maanifin de bɛ dɛsɛ ko ala tɛ dɛsɛ o tiɲɛ danbe anw ka se la a bila ye danbe an ka dɔnniya la danbe an ka hakilitigiyaw la an ka fangaw la dandi fɛn min na o ye ala ka sebaya ni ala ka fanga ni ala ka hakilitigiya ye ni a ma ɲa k'anw bɛ adamadenya minɛn kɔnɔ anw bɛ dɛsɛ de ala ye dan yɛrɛ de sigi adamaden ka kow la o kɔnɔna na ala ka sebaya kɔnɔna na an bɛ dɛsɛ i y'a faamu dɔw yɛrɛ ko ne ma ko an ka bila an hakili la ko ale tɛ sunɔgɔ ko ale tɛ ɲinɛ n ko ko an ka bɔ an ka bila hakili la dɛ o tiɲɛ ya ko n'an bɛ ko kɛ an ka bila hakili la ko ale tɛ sunɔgɔ ale tɛ ɲinɛ wa a ɲɛ bɛ fɛn bɛɛ la awɔ kuma banna a ɲɛ fɛn bɛɛ la a ɲɛ bɛ fɛn bɛɛ la donc maa dɔgɔ de bɛ yen wa foyi tɛ kɛ fana a ɲɛna ma kuma banna ayiwa o donc o de tɛ ale tɛ sunɔgɔ ale tɛ ɲinɛ awɔ n'i ye san 100 kɛ i bɛ taa sɔrɔ ayiwa n'i ye ko 100 kɛ fana a ɲɛ b'i la ayiwa ala k'an kisi o tɛ ala k'an sutura amina a bila o ye kuma koloma yɔrɔ de ye ayiwa ala k'an kisi k'an tanga an ka kisi ala ka denbaya ma a bila ye o ye fɛnba ye ala ka hinɛ an na barikalla awɔ kuma dɔw b'a fɔ ko ala ka hinɛ la a bɛ fɔ fure dɔrɔn ma nka a bila ye n'i ye kuma yɛrɛ kɔrɔ lajɛ hali ala hinɛ ne ye ɲɛnama la a bila o ye fɛnba ye ni bana b'i kan n'ala hinɛ ka wuli kan o tɛ hɛrɛ ye o de kama ko ni ala hinɛ na hali ɲɛnama la a bila o ye fɛnba ye voilà n'ala ye nɛɛmaya d'a ma o tɛ hinɛ yan mɔgɔ kana bɛɛ kɛ saya ye sa wala mɔgɔ bi mɔgɔ b'a kumasen bɛɛ kɛ saya ye hakili la o tɛ n'i ko maa kɛnɛma ma sisan ko ala ka hinɛ i la a bɛ sin ka bila saya minɛn kɔnɔ ten ni saya don an b'a fɔ ala k'a dɔ yɔrɔ suma a bɛna o sisan ala ka yafa ma wala ala ka dayɔrɔ suma nka ka yafa ma o de saya ye kuma fɔlɔ min bɛ fɔ siɲɛ caman o ye ala ka hinɛ ala ye fɔlɔ ayiwa ala ka dayɔrɔ suma ala ka yafa ma olu bɛɛ bɛ fɔ a kɔfɛ ni sɔnma yɛlɛmana ka ban hali ala ka yafa ma i ɲɛnama a bila o de ka fisa o ɲɔgɔn tɛ awɔ ala yafalen ɲɛnama ma o de ka fisa ayiwa bamanan an bɛ bisimila ayiwa bi ye tarata ye e ko tɛ wa nazaraw ko mardi nazaraw ko mardi avril kalo tile 13 o ye nazaraw fɛ san 2021 kalo 4nan san kalo 4nan don mais arabu fɛ an bɛ ramadan kalo de la bi an b'a tile fɔlɔ la a kalo 9nan san 1492 san 1442 a bɛ bɛn o jate ma
maintenant tara aw fe aw kala la bamanaya la ko ambi sungalo kalo la ndona la bide ya clé foloye o fana be ben kalo konontana de ma bamanaw fe la la maintenant tara jatimino do wala ko le kawma ulu ba fo nin kalo ma konkondibi donc mba fe ko do bi hein akilla jate famuna o jate nunu ye jate chama ye barab kene munu ye o akilla ga jate ba min be ko be barake no ye jebi munu ne jate mi ye afrika lokle ta ani sabay wa nazara la may sigatola nazara dronte ayatul nazara defe o je jate ba ya ay alhamdulillah o je jate sra ba ye bismillah o je wati jate sra ba ye mekani ta fana bla ambisu ngalo kano fana bla de waytay awo nyodo fo ngo jate sungolo flene misali mogo joli be malikuna bi min bi ni bamana jate ndo ka dogo wala nga mogo joli be malikuna min te hali mum tay ko la wodo min te jate ba insrado wati jate ba insrado wodo o bebodo o rega neki mango nunu ye jate sra misonye beti mundo mais an kan ga donde ya famu an kan ga donde wala tina bo tiente atina fo na fanfana tala aywa wala parce que an tariku do ma nga nyana ko pe wala ya famu wala bismillah fasriba o sebene ke fasri gafo ko nablay amna laje frete fole mi ka kuma bado nyefo mawye wasa famel ka sika soro kuma do lablay angal le soke galay folo o sika ke nam ale ajira ka fo ko cour d'appel la Bamako ko kiriko ko ni kera ablay o kuma tan anu saba ajira la ka fo ko olu ni shi ka so ka kan ablay o nga fo ko olu ni fali ka kan iye pendembo auzubillah nawo alors nous ne bandika alekale ma tan saba ablay ko olu ni fali ka wasa wu shi be ka kasol parce que andi ama fo shi ka so ay ya famu nu ko olu fali ka jango la ubuna wu shi be ka kasol parce que ya andi fali la wala c'est quoi ama aboli mais andi mo joka mu ju ala tuguni wa tuba bu ka sirafe at iya foti ama kon ka mo joka fra mais aya nyongri ayinga antake donc no karadron ibi shi ka so de o shi ka so fana be o fana be wala mo ka famuti amin ya o bole ko sa ko coronavirus kalali siratkela ko dina nyama kumena kunungu jamana nyama fe kulundal badaw o ku bena fen chamaka laydu chama fanan diga kuma chama fura chama je fa nyama e ablandan dina ma dronte de uluni bongo tuba butumbalo awo bongo sigi bo fana tuti ke bo fana ibo faraga awo bongo tuti ke bo kumala namu o fasil ba ga filete ne ga filidu aywa d'accord namu bole ko sa ka jira ka foko politique yelema munu kanga politique ko strategela namu ani ka fara anka jamana marachugo ka bolo munu fara kanga fale o ko soni barakanga ke wati mununa nunu kanga ke wati mununa kala tan nu kanga nyana ko ka falan fasia wati na forma wi ablay kat na meblay aywa inspecteur général Samba Keita ko ale ajira ka foko wa bara bala ka nyisi fe makusbe o de jamana bisa maraka nye chugomina ani lakana sabatiri bisa ke chugomina ka nye ani fokata si deme min kanga lasi madde gunuma o no protection civile bara fana bisa ke kanye chugomina ablandan gafa mutogo l'indépendant kenyere indépendant la sementia ka foko bamanchu kelen ko ka mali finitiki bisawa fa t-site ani minisma manani agel hok oku ayira ka foko be mununu salu ni labewna dugumi be wele ko tadama kat ani fota si tidarmenma menaka oku be mununu salula yidno ku yira ka foko yada galika mokodo ablandan wa burem fono oku ma ko fole numbe mununu salu fana bamba oku yira yoro ko fole nununa docteur Shukal ko kala mayga ale asimentia ka foko mimi talike aleka M5 cheboyala ko kuma malaka foko chewte kam wati mine ko sisa ko ma sima sukandi M5 nyamko la ka wala tonde una ka foko obna ke uka cheboy jamana nyama kala ta natanuna o bole ko saka jira ka foko bingane wali min taraka nyeshin
wari ci yɔrɔ dɔ ma ase 2000 la waati tɛmɛnen na ko maa minnu y'a waleya kɛ tɛgɛ dara u bɛɛ lajɛlen kan ka lakana sabatibaw fɛ a bila nan ayiwa les échos b'a fɔ wele ale y'a sɛmɛntiya k'a fɔ ko sunkalo daminɛna ka ko kɛra waati min na o y'a sɔrɔ ni maaw mako bɛ jɔ fɛn minnu na kosɛbɛ fɔ ko olu sɔngɔ yɛlɛnnen don kosɛbɛ a bila nan Buguri Mamadu Jara ale UMRDA maa ye a y'a jira k'a fɔ ko an bɛ waati min ko sisan ka kalataw kɛ waati kofɔlen na ka bɛn kalo 18 ma ko a ka gɛlɛn kosɛbɛ jamana in kɔnɔ waati la yuruku ni dongo juguya kɛlɛli ko siratigɛ la plateforme PCC olu y'a jira k'a fɔ k'u bɛna munumunu salo kɛ an ka togoda dugu 9,630 jate kɔnɔ waati nata ninnu na min bɛ tali kɛ sariya min kan ka tali labɛnw bɛ sen na walasa min b'a to sifinw fana jɔyɔrɔ bɛ se ka jɔyɔrɔ sɔrɔ an ka kolatigɛ cakɛdaw kɔnɔ cogo min na ani fo ka taa se kalatayɔrɔw la ko kolo min bɛ wele ko pipa Mali olu b'a la ka ɲinta fasa baara dɔw lawale a bila nan ayiwa info matin ni ye jɔn kunkolo ye nin bɔlen don mara minisiri kunkolo fɛ ni ka jatew ka ɲi Mayiga Ablaye Mayiga nam en tɔgɔma yɔrɔ dɔ wa ne ma fili Ablaye Mayiga ayiwa d'accord a jirala k'a fɔ ko kalata minnu b'a la ka nale olu labɛnw de ko don ko min b'a jira k'a fɔ tamasiyɛn fɔlɔ minnu b'a jira k'a fɔ ko kow tɛna sɔn ka kɛ ka ɲɛ a kɛ waati fana na ko o tamasiyɛnw fana b'a la ka dɔw yelen don info matin mɔgɔw fɛ ko yala ko cɛmancɛ fanga in kan ka mɔnɔbɔ ka taa ɲɛfɛ ka dɔ fara kalo 18 kan wa o kɛmɛ ka o ɲininkali fana sabati ko Imam Diko ale taara sherifu fɛ Ɲoro k'o ye ɲɔgɔn ye a bila dan l'indicateur de renouveau ale ko di de ale y'a jira k'a fɔ ko Tɔnbukutu ko sifinw y'u ka nisɔngoya jira kosɛbɛ lakana baliya la min bɛ u senkɔrɔ yen nɔ sisan ani fisamanjiya fana bɛ kɛ kosɛbɛ maa dɔw sugandirila ka bila jɔyɔrɔw ni baaradaw la o k'a bɛɛ b'a la ka kɛ fisamanjiya ko sifinw y'a jira k'a fɔ k'u tɛ jɛn n'o wale sugu ye appel pour le Mali mouvement bɛnkan Seydou Mamadou Kulubali ko ale ye a ka fanga ɲini kulu ka o baaraw koromokari Mopti dɔgɔkun laban tɛmɛnen ninnu na o wale ko sa ko cɛbɔ tɛ nin waati la M5 RFP mɔgɔw bolo jamana ɲɛma kalata nata ninnu na professeur Clément Damele ko ale Isa Kawujimu ka kuma dɔw nkalontigiya minnu bɛ tali kɛ colonel Assimi Goïta ka jamana ɲɛmaaya cɛbɔya la waati nata ninnu na n'o kɔni ka ɲi a ka ɲɛ yɔrɔ da yɔrɔ n tora bɛ to tigi da dɛ a banna kuma b'a bamanan ko ten o bɔlen ko sa sanfɛ kalanko siratigɛ la ko sɔɔni maa minnu ni u ye licence sɔrɔ kiimɛli sɛbɛn bɛ wele ko licence bagi kɔfɛ san 3 kalan kiimɛli sɛbɛn minnu bolo ko olu sɔɔni k'u bɛna bɔ k'u ka nisɔngoya jira parce que fo t'i bolo taabolo dɔw la ni licence bolo fo t'i bolo i bɛ taa tasuma fana ye a ye fɛn b'i bolo dɛ sisan licence professionnelle de don professionnelle mana ayiwa d'accord licence baara bɛ kɛ n'a ye sisan baara bɛ kɛ n'a ye sisan a bɛ n'a fɔ LMD kɔnɔ a bɛ daminɛ licence master doctorat ayiwa d'accord a bɛ n'a fɔ sisan n'i sera licence ma n'a ka di ye i b'a jɔ n'a ka di i bɛ taa ɲɛ ayiwa d'accord i bɛ taa master kɛ n'a y'o fana kɛ n'a ka di ye i bɛ taa doctorat kɛ sisan master n'i b'o kɛ Mali la fo i fa ka wari bɔ o tiɲɛ jamana kɔni bɛ i ka kalanko musaka doni ta ka dan licence de ma fɔlɔ a tun bɛ kɛ dan maîtrise la fo ni tilala ayi a tun bɛ dan maîtrise la wa san naani o ye master 1 de ye voilà a tun bɛ dan yen nka sisan o kɛlen ka falen don kow la jamana bɛ a doni ta ka dan licence ma ni tilala la ni wari t'i fa bolo i bɛ taa yala ka baara ɲini a bɛ taa baara ɲini wale ko sa ko kunun ko Sikaso ko Banantu ye bingani wale dɔw fana kɛ Sikaso tuguni donc a bɔra kɔrɔ fɛ a bɛ fɔ Sikaso a ko yɔrɔ jumɛn tora a ma kɛ Bamakɔ de ayiwa alhamdulillah ayiwa a faamu radio min kɛra yen nɔ ne ale n ko sera fo Sikaso n ko yɔrɔ jumɛn tora i y'a faamu Sikaso kɔni tɛ fɔ ye bilen ayiwa a banna kuma min kɛra Bamakɔ yan Abdoulaye Sikaso tɛ fɔ ye o la ala k'an kisi de le reporter ale y'a sɛmɛntiya k'a fɔ ko Mamou Daffé festival sur le Niger ɲɛmɔgɔ don ale n'a ka laadafini n'a ka fugulan bilenman n b'a dɔn ko u bɛ san 3 baara dɔw la o ni Union européenne nazaraw ka kuluba ani fo ka taa se Institut français ma Faransi
Seko ni Dongo ɲɛmɔgɔsoba kuba ni olu bɛ baara dɔw la Seko ni Dongo la walale ko siratigɛw la tubarakalla ko an bɛ sira min kan ko yala k'an b'a la ka taa kalata minnu bɛna ale k'a jira k'a fɔ ko communauté internationale ni o ye an dɛmɛbaa jɛkulu minnu ni an bɛ baara la ɲɔgɔn fɛ olu ka a jira k'a fɔ ko kalata kɛra ka ɲɛ wa wala n'a ma kɛ ka ɲɛ k'olu ko hakilila laban di olu ka kɛ hakilila laban dibaw ye a bila nan donc an ka bilasirabaw don an ka bilasirabaw a faamuna ayi a tɛna fɔ n tɛ bilasirabaw bilen dɛ kuma laban min fɔ kalata ko la ko an bɛ sira min kan sisan a bɛna to olu de bolo olu ko kuma laban fɔ donc kɛra jamanatigi ye ko olu de b'a certifié k'a jira k'a fɔ ko a ɲɛna wala a ma ɲɛ a faamuna sisan o tɛ ala k'an kisi ko Aliyu Bubakari Jalo jamana ɲamakala ta nata ninnu na k'a jira k'a fɔ ko a labɛnnen don a bila dan le républicain ale y'a sɛbɛntiya k'a fɔ bunti kibaruyaw la halisa Faransi finitigi ye mugujugu kɛriw min kɛ maa dɔw kan ni a kuma ciyalen don kosɛbɛ ko josara tigilama wulilen dɔ k'o jɔ ko wasa sɛgɛsɛgɛli kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ se kɛ cogo min na min bɛ se ka kɛ sababu ye ka tiɲɛ bange n'o tɛ ko fɔɲɔgɔnkɔw ciyalen don kuma la kosɛbɛ CNDH k'olu y'a jira sa k'a fɔ ko jɔrɔnankoba don k'a ye k'a fɔ ko G5 Sahel fana kɛlɛbolo mɔgɔw sen donnen don josɛraw sɔsɔli la an ka jamana kɔnɔ kɛnɛya ko siratigɛ la ko kɛnɛya sabatibaaw ka lafasa tɔn k'u bɛ tile 5 baara bila labɛnna min bɛ sɔn ka kɛ avril kalo tile 26 nin ta waati ye dɛ bana caralen o ta waati ye dɛ ni tile gouvernement fana nana di yɛrɛ ma dɛ Mali tribune ayiwa a nana di yɛrɛ ma an b'a kun jɛnɛ ye an ma se ka waati ta k'a lajɛ dabila ye ale de fɔlɔ ye mais an b'a kun jɛ i b'a a sanfɛla kalan dɔɔni ɲɛ an ka taa fɛ ayiwa ko Kayi sira kan min bɛ tali Kayi ka bɔ Kayi Sandare ka taa Kayi ani ka bɔ Banankɔrɔ ka taa Joro ko min bɛ tali kɛ sanni feere siratigɛ la ka baara di maaw ma k'a sɔrɔ ni a ma kɛ ɲɔgɔn dan ye o ko dɔw jateminɛnen don a hukumu kɔnɔna na Ablaye an dan min bɛ tali kɛ an ka enseignement catholique n'o ye catholique ka kalanbolo ye an ka jamana kɔnɔna na ko a kumanen don lahala dɔw fana kan minnu bɛ tali kɛ gɛlɛya dɔw la olu bɛ a ko kɔnɔ Ablaye an dan an da tuta an b'a tuta ni ko ten ni y'a mɛn bamanankan na an ka to tan ko a wasara a to tan wasa kɛra n bɛna kuma fila de fɔ yan yanni n ka kuma kɔrɔlen fɔ fɛn dɔ de kɛra kunu ne kɔni n ye siɲɛ fɔlɔ de ye k'a mɛn ka kɛ mɛ a bɛ se ka kɛ dɛ mɛ a kɛli fana a bɛna mɛn an ta mɛn dɛ dɔ de fatura a sɔnma yɛlɛmana d'après l'étoile Abubakar Kisa Dikibɛ elle est tailleur de profession, mais un arrangeur, un chanteur et un véritable leader du groupe qu'on appelle le Super Biton National de Ségou. Au lieu de Ségou, Folibé, Sankrota. Bon, Munkera, elle à Tanyana Kunu. À Tanyana Mundekara, Muna Ngoga, Ambimantame. À Bangana Kalomuna, Klemuna, à Sara Okalona, Oklekelena. Ne m'a faamu a bangena don min na kalo mun na tile mun na a bangena le 12 avril 1952 a taɲana kunu le 12 avril 2010 donc ngo ni kɔni a bɛ kɛ misali ye dɛ a bangena don min na le 12 avril 52 a fatura le 12 avril 2010 ne famana est-ce que ni abijata de ni ɲɔgɔnnaw tɛ kɛ ka caya a tɛ kɛ ka caya voilà ni bangera don min kalo min tile min i ka sawa la donc ale taɲana sini a taɲana bi kunu bi u bɛ taa n'a ye Segu ka taa jɛnajɛ kɛ ale tun ye Seko ni Dongo ye maa belebeleba don Segu bɛɛ b'a dɔn mais ale ka baara ye de tailleuria ye de ka to tailleuria la a b'a ka musique kɛ ka tɔgɔ sɔrɔ a la donc an b'a fɔ Ala k'i hinɛ a la Ala k'a da yɔrɔ suma amina o fana ye misala ɲuman ye parce que maa min bɛ baara wɛrɛ kɛ musique kɛrɛfɛ o de kɛra de ka se musique la voilà nka kuma dɔ ale baara b'a bolo mais a ye musique kanu voilà nka kuma dɔ n'i baara bɛɛ bila foli ma bi
ni ma ka jeli abla a kuma ka cɛ awo ni fana ye misala ɲuman ye si mawlu kuraw bɛ se ka u jateminɛ ko min jateminɛ ni ka lajɛ ka ɲɔgɔnna kɛ abla awo bon sisan n b'a fɛ ka mun de fɔ ye sisan ko an ka hadamadenya tiɲɛnen don danaya tɛ yen an tɛ hinɛ an tɛ malo an tɛ saamɛ an bɛ sɔn ko bɛɛ ma awɔ ne dɔ bɛ kuma kunna a ye fɛn saba fɔ ne ye n ko cɛ o tɛ se ka kɛ bi dɛ ko wari yɛrɛ nalen ka wari kɛ fɛn ye ko yɛrɛ a to bɛ noni n ko cogo di a ko fɔlɔfɔlɔ olu ka denmisɛnninya la ko olu tun bɛ bɔ Segu Baksi ka dugu la ka n'a Bamakɔ arrivé ka don Karla arrivé ko n'u nana yan de wari bɛ di chauffeur ma ko n'i taara Segu ko chauffeur kɛ arrivé ala tun bɛ fɛ sisan ni i yɛrɛ kunna ja n'u mi ci fɔlɔ kɛ k'i yɛrɛ wa u b'a fɔ ko danaya tun bɛ u b'a fɔ karisa i bɛ taa ne Bamakɔ arrivé n bɛ taa karisa fɛ n'an sara wari di ma ko bɛ sɔn u bɛ taa awɔ ko mais bi n'i ko i b'a kɛ alors ni mi u b'a fɔ place tɛ ale maa minnu bɛ sɔn a ma kosɛbɛ parce que wari tigilenw jɛlen don u bɛ taa juru la wa o kɔni kuma ka ca minnu yɛrɛ sɔn ka d'a ma dɔɔnin o ye taxi bolilaw ye taxi bolilaw kɔni sɔn ka d'a ma voilà ka bɔ dugu la ka n'a dugu la arrivé pe ko tun bɛ kɛ yan o tɛ kɛ bilen dɛ ko n'a tigi nana fara a tɛ tunu hɔrɔnya la a bɛ taa wari ta ka na d'u ma a bɛ kɛ ko ni nana arrivé pe bi i bɛ tunu la i t'u ye fo bɛ taa ɲini communiqué la n ko hali ne ni station feerela dɔ bɛ baro la a ye carte d'identité min bɔ ka yira ne la a ka ca bila ka ca dɛ voilà kɛmɛ fila o kɛmɛ kosɔn ko olu ye mɔgɔw ye minnu dɛsɛlen ye essence t'u kun u n'u ka carte d'identité di ko n bɛ taa wari nɔfɛ ka na o tɛ segin bilen filanan ko k'u to Segu o waatinin na ko hali wari t'i bolo i bɛ balo ka ɲɛ i tɛ dɛsɛ i ka nasɔngɔ na n ko cogo di ko parce que n'ale ye sɛnɛkɛla ni ɲɔ b'a bolo a bɛ taa i sɛgɛrɛ n'i bɛ nɔnɔ fɛrɛ a bɛ falen kɛ awɔ n'i ye butigitigi ye n'a mago bɛ sukaro la a bɛ taa ɲɔ d'i ma a b'a fɔ hakɛ bɛ sukaro bɛ d'a ma o hakɛ tɛ bɛ d'a ma a bɛ taa ka mɔgɔya kɛ a bɛ taa ka denbaya balo a bɛ falen k'o ɲɛ wari yɛrɛ t'aw cɛ awɔ ko bi n'i ye ɲɔ ta ka taa butigitigi fɛ k'a fɔ sukaro d'u ma ko o sukaro tɛ yen awɔ o sukaro tɛ yen maa caman yɛrɛ tɛ o kɛcogo ninnu dɔn bilen yɛrɛ abila ye maa caman t'olu dɔn bilen yɛrɛ mɔgɔ caman t'a dɔn k'a fɔ ko nin kun bɛ kɛ fɔlɔ yɛrɛ wa ko makoɲɛ sababu kun don sabula i b'a jateminɛ sa e mago bɛ nɔnɔ la ɲɔ bɛ ne bolo ɲamu donc kuma dɔ an bɛ falen kɛ i b'a sɔrɔ ne mago bɛ ɲɔ la n k'a fɔ nɔnɔ b'e bolo ɲɔ bɛ ne bolo i bɛ taa sɔrɔ ne mago b'e bolo ta la e mago bɛ ne bolo ta la donc an bɛ falen kɛ voilà ko ni seli sera ni mago bɛ n ka don musaka la ni wari t'i bolo ni ne b'a dɔn wari b'i bolo n bɛ taa fɔ i ka wari de i b'a di yan n bɛ n den ci e fɛ n den bɛ baara kɛ f'a k'i ka wari sara n'a tilala n den bɛ segin so o ye tɔnɔmanda de ye ko o fana tɛ kɛ sisan awɔ ka dɔgɔ sisan kosɛbɛ ko ni y'o bɛɛ kɛ o y'o bɛɛ ye ko hadamadenya la tun bɛ kɛ hɔrɔnya la hali dɔw fana tun bɛ taa wari minɛ ka taa muso furu nafolo sara ka taa a baara kɛ u ni muso kelen yɛrɛ filɛ ka taa jɛ k'a baara k'a bila ayiwa yɔrɔ furu kɔni nata ko t'o la dɛ a laban a ko ne den n b'a wolo n bɛ taa k'a di teriya la ne ni Bakari Kadi n b'a d'a ma fufule hali n tɛ kuma n t'a ɲininka a sara a balo la Bakari kungo de don ne ka kungo t'a la ko bi maa si t'i den di maa ma hali balima i t'a damuya ni terikɛ waati Bakari fana tun b'a minɛ ni adamadenya bonya ani adamadenya tabiyaw ye k'a fɔ ko danaya dara n kan ka nin den di yan o fana b'a minɛ ka ɲɛ ni o sababu ye donc a ko an b'a fɔ diɲɛ tiɲɛna an cɛ a ko an de yɛlɛmana ko diɲɛ ma tiɲɛ dɛ diɲɛ ma cogo la ko an de fɛn yɛlɛma o ye tiɲɛ bilen foyi ma yɛlɛma fɛn min b'a tɔgɔ la adamaden de tiɲɛna bilen o ye kuma de ye donc o de tun bɛ n bolo ka fɔ ye bi tabarikala ala ka dɔ wɛrɛ yira amin ya rabi jite yen Traoré nba